F'olu ka place sɔrɔ. A dɔnnen don dans la démocratie, pouvoir bɛ sɔrɔ ni tawhidi de ye, pouvoir bɛ sɔrɔ ni sunna de ye, pouvoir bɛ sɔrɔ ni mun ye? La majorité, le peuple. Parce que là-bas, le pouvoir appartient à qui dans la démocratie? Le pouvoir appartient au peuple. Mais en islam, le pouvoir appartient à qui? Le jugement dans la démocratie appartient à qui? Au peuple. C'est le peuple qui décide. K'a ka sariya labɛn. Mais en islam fɛ, le jugement appartient à qui? إن الحكم إلا لله. Regarde les deux systèmes opposés. Silamɛw fɛ, Ala de b'a fɔ kiti ye Ala ta ye. Olu fɛ, an bɛ se bi Côte d'Ivoire kɔnɔ, démocratie sariya la, assemblée la, k'a fɔ ko san o san, san karisa, san o san, kalo karisa, le combien, cɛw ni musow bɛɛ bɛ kurusi bɔ ka dereke bɔ ka yala yala dugu kɔnɔ. Ni démocratie mɔgɔw fɛ, n'aw jɛnna k'o vote ka ban, n'a san wa n'a tuma sera, mɔgɔw b'a kɛ. I ni mɔgɔ min b'a fɔ k'i b'a bali, e de bɛ taa kaso la. Wala ne bɛ yɔrɔ de fɔ, Yakubu yɔrɔ de fɔ wa. Si c'est voté à l'assemblée pour dire chaque kalo karisa, telle date, cɛw ni musow, a bɛ kurusi ni duloki bɔ ka yala yala, n'o voté la ka ban, Ala de ka fɔ an dɛ, n'o voté la ka ban, parce que le député là, c'est lui qui représente un groupe de peuple. C'est comme le député d'Abobo, il représente tous les gens de tous les habitants d'Abobo. Le président, ale bɛ bɛɛ de sanfɛ o sanfɛ, o tɛ wa? Donc ni aw ka député ko an sɔnna muso ka kurusi bɔ la, cɛw ka kurusi bɔ kalo karisa, date karisa, aw ka commune député sɔnna o la, commune wɛrɛ député sɔrɔla o la, majorité sɔnna o la, n'o loi voté la, n'o wagati sera, a bɛ kɛ férié ye. O férié nin bɛ kɛ kurusi bɔ férié ye, dereki bɔ, dereke bɛ bɔ fo b'a tɔgɔ la la wa fɛti ba lo. Cɛ cɛ ko i b'a bali, e de bɛ taa kaso la. Est ce que nin ni silamɛya bɛ se ka kole wa? N ye misaliw de fɔ, ani silamɛya bɛ se ka kole wa? Bon, sisan, toutes les associations des frères musulmans la, aw bɛ mun ye la nin olu fɛ? Olu bɛ na nin de kɛ min tɛ bɛn Ala ma nin, olu bɛ na nin de kɛ. N'olu ka fanga sɔrɔ sisan, u b'a fɔ: Abakari, i bɛ min fɔ la nin, tawhidi tɛ wa, sunna? N'Ala sɔnna kɛ, n'an sera fanga la, tawhidi ko nin bɛna ɲɛnabɔ. Mais à l'heure actuelle là, c'est pas ça d'abord qu'on peut travailler avec. Donc il y a des gens aussi qui disent: ah, c'est vrai, c'est vrai, Agaton, c'est vraiment, je comprends bien, c'est que tawhidi kuma nin, on va revoir. Affaire de sunna, on va revoir. On va remplacer tawhid par quoi? N'aw ka tawhidi to yen, a bɛ mun ta? Shirkiya. N'aw ka sunna to yen, a bɛ mun ta? N'aw ka Ala labato bila, a bɛ mun ta? Ala sɔsɔ. Donc kɔsɔn, bɛ nin fɛn nin saba bɛɛ sɔrɔ ka fɛn ninnu kɔnɔ, ça ne leur dit rien, parce qu'ils disent quoi? La fin justifie les moyens. C'est là, c'est ça qu'ils travaillent. Est ce que mɔgɔ min bɛ lahara ɲini, a bɛ sɔn a bɛ nin kɛ wa? Mɔgɔ min bɛ lahara fɛ, o bɛ nin kɛ wa? O kosɔn, tɔnmɔgɔ ninnu filɛ nin, i b'o ka tagabolo filɛ, o tɛ nisɔndiya fo n'o ka dunuya sɔrɔ. Misiri kɔnɔ, mɔgɔ ka tawhidi bɛ, tawhidi ko tɛ yen, ça ne leur dit rien. Sunna ko, ça ne leur dit rien. U ka jamana kɔnɔ, ça ne leur dit rien. U bɛ collaborer ni bɛɛ ye. U ni tijanamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ, u ni siyamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ, sabaw ka firiyabagaw, o n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ, o tɛ dimi. Kaburubatolaw, o n'o bɛ sigi, o tɛ dimi. Parce que quoi? O tɛ se k'u ka fanga sɔrɔ fo ni ninnu ka jɛ. Pourtant, Ala kelen n'a ka sabaw tɛ sɔn ka jɛ ni mɔgɔ façon ninnu ye, parce que olu tun ka lahara de jira anw na. Donc sisan, problème ye jumɛn ye sisan? Le problème, c'est que an ka taa, an ka taa min, an ka taa place ɲini na. Yakubu de bɛna salafiya fɔ sisan. Yakubu bɛna fɔ ko non, la Yakubu bɛna fɔ ko yani la laïcité, c'est ça non? Yakubu bɛna na ni lɔnɔ kumakan ye. Sinon, fɛ salafu ka mun fɔ laïcité la? C'est quoi? C'est de, on dit, c'est de la mécréance. Mais Yakubu bɛ ka laïcité jira mɔgɔw la que c'est de la mécréance. Yakubu le bɛ se ka don tuguni laïcité kelen nin kɔnɔ wa? Yakubu peut plus rentrer puisqu'il a montré que la laïcité est de la mécréance. Donc Yakubu est obligé de rester en retard. O kɔsɔn i bɛ taa sɔrɔ anw bɛ salafiya dawa kɛra jamana ninnu kɔnɔ, on est tout le temps derrière et on est tout le temps rejeté. Parce que quoi? Aw yɛrɛ ko k'a bɛ o de fɛ, donc restez derrière. Donc anw tola kɔfɛ, o bɛ o ye fɛn ye, anw bɛ ka alijinɛ de kɔnɔ n'anw sabalila. Olu presséra, u tagala, u sera ɲɛfɛ, u bɛ place de kɔ. Tout ça, c'est basé sur ça. O kosɔn, quand tu vas faire le bilan de CMC, tu verras que il y a un des les grands dénoncés est devenu quoi? Il est devenu député. Le mouvement kɛra n sen kan cogo min na, an tɛna don détail la. Al-Mouahidou fana na, la plupart sont placés dans ces mêmes couloirs là. A dɔw yɛrɛ kunu, aw yɛrɛ b'a dɔn kɛ, a dɔw tun b'a fɔ ko suna a sawura, ça a disparu, a tununa o la. A bɛ se ka jate ka ban wa? Parce qu'ils voulaient ça. Donc c'est la même chose qui arrive chez nous, que ça y est, même au Mali. Diko, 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 Diko. Il a fait ça pour ka Mali masacɛ kɔrɔ Diko le wulila ka mɔgɔw labɔ juma na ka taga terrain kan ka laban ka masacɛ bonya. À l'heure actuelle, pour même problème là, il est sorti. Télé fila nin na, il a fait une nouvelle organisation politique encore dans ces 2 jours-là. Mais fɛn min bɛ Mali la, a plupart n'u ko ye sunamɔgɔ ye, il dit que le monsieur là, que Amirul Mu'minin, o b'a wele ten de, ko Amirul Mu'minin. Et il se reconnaît en lui dans ce qu'il fait. Jamana ci, place ɲini, mɔgɔw ka diinɛ bɛ ci. Donc pour ça, ni le mɔgɔ min ko ko non, hey masaw, an kana muruti masaw contre la, hali n'o bɛ juguman kɛra, ye duwawu k'u ye. Ala kelen ka fɔ cogo min na, sunamɔgɔw bɛ min kan, n'i nana n'o kuma, i b'a fɔ an ta, toi t'es jami. An ko ma, an sɔnna, an ye tɔgɔ d'an ma. O kɔsɔn Cheikh Saleh bin Fawzan, don dɔ la, dɔ ko a ma ko Cheikh Saleh bin Fawzan, n'i ko ko Ala kelen ko an ye ɲɛmɔgɔ labato, an kana muruti ɲɛmɔgɔ contre la, o bɛ tɔgɔ wele la ko jami. C'est là Cheikh Saleh bin Fawzan ko donc Ala kelen yɛrɛ tun ye jami de ye o la. C'est Ala kelen yɛrɛ tun ye jami de ye wa. Cɛ min tɔgɔ Muhamadu Aman Al-Jami, ale tɔgɔ de talen filɛ ka da sunamɔgɔw kan lorsque tu parles du respect des autorités. Pourtant, ka autorité ninnu la ko kɔrɔsi, c'est un bien pour nous, comme an ka misaliw bɛ di sisan. N'a ɲɛna, c'est pour nous tous, o tɛ wa? N'a tiɲɛna don, contre nous tous. Est-ce que silamɛya ma anw yɛrɛ de ka intérêt défend wa? Si on tient compte de cela. O kosɔn, Abakar Diallo, il est tout le temps l'exemple que je vais vous donner tout le temps. Parce que c'est un monsieur, il n'est pas un sunnite. Il est très loin de la sunna. La preuve est claire dans ce message actuel. Abakar Diallo, lorsqu'il est quitté de l'Arabie Saoudite, le grand problème de la communauté, cette communauté-là, tout ce qu'on a comme grand, le problème qui est, yani, problème bɛɛ problème. Abakar Diallo k'a bɛɛ sigi masaw fanfɛla de la. C'est dans ce domaine-là qu'il a placé. Ka ko mana an bɛ ɲɔgɔn faamuya. Le grand problème des musulmans aujourd'hui, Aboubacar, si toi on te pose la question, jurumu jumɛn de bɛ yen, urgence jumɛn de bɛ yen, ni silamɛw bɛ yen bi, n'a b'o ka ko la, n'o ka gɛlɛn ni ko bɛɛ ye, ça fait de quoi? Shirk. Shirkiya de kɛlen bɛ bi ka kɛ komi a bɛ fɛ ka se kɔ, komi tawhidi ma deli ka tile kelen kɛ. Ala kira alayhi salatu wasalam, a ka ci la daminɛ, il a commencé par quoi? Il a commencé par tawhid. A ka mun kɛlɛ? Non, frère musulman fɛ, c'est pas ça. O tana yɛrɛ de tawhidi ka fasaya, o t'a fɛ. Abubakar Diallo est venu lorsque nous étions ensemble pour échanger. Regarde le mot qui va faire sortir. C'est pas comme c'est quelque chose, c'est inventé dɛ. Audio bɛ a kumakan, c'est lui qui vient te, donc tu vas écouter. N bɛna fɔ, i bɛ taa audio lamɛn ni ka dɔ fara kan, ni ka dɔ bɔ a la, i b'a lamɛn. I bɛ segin, i bɛna fɔ Adamu i ka nkalon da la. Abakar Diallo ko ma ko Silamɛya min bi an b'a kɔnɔ, ko ni ale ma fɔ ka gɛlɛya, k'a b'a ko silamɛya yɛrɛ tununa. C'est comme l'islam là, ça n'est a tɛ yen tuguni. A ko n'i m'a fɔ ka gɛlɛya, si c'est pas fort quoi. Mais il a dit, comme c'est ainsi, silamɛya hami bɛ minnu na, ceux qui ont le souci pour que silamɛya bɛ segin kɔ, il a donné a ka groupe saba ka baara fɔ. Ceux qui sont considérés aujourd'hui comme les vrais musulmans, qui veulent combattre pour la cause de l'islam, c'est trois groupes. Sunamɔgɔw tun t'a la, les sunnis sont pas dedans. Là, le premier groupe, a ko diinɛ hami bɛ mun na, olu ko n'an ma morifa san, on n'a pas payé les armes, ka morifa ni bɔnmu san, ko ce ne sera pas possible que silamɛya bɛ segin kɔ. Donc idée, olu ko idée faamu. Voilà pourquoi aujourd'hui il y a un groupe de musulmans, olu bɛ ka o kɛlɛ kɛ. A ka kuma fɔ k'a gɛlɛya, a ko an b'olu le yira yɔrɔw la. Il a appuyé, a ka appuyé k'a di, a ko ni nin fana tɛ, ko silamɛya tɛ segin kɔ. C'est comme ce que tu vois aujourd'hui là, les Khawarijia min bɛ Mali la, il n'a même pas tourné autour. Il a dit, sans ça, l'islam ne peut pas revenir parce que c'est parti. Ça, c'est le premier groupe. Deuxième groupe, a ko dɔw ko ni problème fɛn fɛn bɛ yen bi, ko limaniya ko don, an ye mɔgɔw wele ka taa limaniya ma. A ko mais olu fana, fili dɔ b'olu ta yɔrɔ dɔ la, parce que ko bɛɛ tɛ se ka kɛ même niveau, ko fo sariya ye sigi, kiti dɔw ka sigi ka mɔgɔw bali ko dɔw la. C'est des jama tabligh, nka k'a yira ko défaut dɔ b'olu la, mais quand même c'est eux aujourd'hui qui sont les hommes sur le terrain aujourd'hui, minnu bɛ jɔyɔrɔ la silamɛya bɛ sɛgɛn. Troisième groupe, a ko olu ko n'an ko an bɛ na masa ninnu kɛlɛ, an fanga tɛna se fɔ, c'est à dire minnu ka morifa ta, ninnu fana bɛ kumana olu ka faiblesse kan, ko parce que morifa ko nin, a bɛ bɔla sanfɛmɔgɔ ninnu de fɛ, en cas de cas dɛsɛ bɛ yen. Donc n'an ko an b'o kɛlɛ, an tɛna se k'an ye don, on n'a qu'à rentrer dans les systèmes. O kɔrɔ, an ye don olu yɛrɛ ka sariya kɔnɔ politique la. A ko fana olu ka fili dɔ bɛ olu ta la, ko sabula olu dɔw bɛ taga o kosɔn f'ale yɛrɛ bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ. C'est comme lui veut aller dans la démocratie, arrivé au bout là-bas, lui-même, ale yɛrɛ bɛ silamɛya perdu. Olu ye jɔnw ye? Ikhwan al-Muslimun. A ko ninnu saba, ko ninnu de bɛ jɔyɔrɔ la bi, silamɛya nin bɛ sen kɔ. A ka mun fɔ ka lakana? Ko a bɛɛ ka dɔɔni dɔɔni ta, ko bɛ dɔɔni dɔɔni min, dɔ ta bɛ dɔ ta sanfɛ, mais a bɛna sunna bugɔ, il va frapper la sunna dur. A ko ne yɛrɛ de ma direct, a ko aw b'a ka sunna ta min, n'a ka sunna bonyana cogo cogo, a b'a ta, tu peux continuer le mot, a b'a ta arabuw de fɛ, arabuw fɛ. Il est parti Saudiya. A ko Saudiya fana, a bɛ taga Saudiya lɔnnaw k'a b'a ta olu de fɛ. Ko Saudiya lɔnnaw bɛ jɔn de bolo? Masaw. Masaw bɛ jɔn de bolo? Américain. A ka sunna juru minɛ k'a minɛ ne la, k'a saba ka taa arabuw fɛ, ka taa Saudiya la, ka di Saudiya lɔnnaw ma, k'a ladon masaw bolo, ka taa sunna juru laban américain fɛ. Wallahi, min kali Ala la, kumakan jɛ bɛ an ka enregistré, a ma dogo dɛ, a bɛ hali bi. Quelqu'un qui dit ça là, sunamɔgɔ bɛ kuma ten, sunamɔgɔ la kumakan yɛrɛ, sunamɔgɔ bɛ kuma ten. Mais n bɛ fa darisu kana taga kɔ kan, n bɛ fa i ka min faamu, a ma fɔ ko silamɛya tununa ka kɔrɔ kɛ ko musirikuya bɛ yen. Est ce que i k'o faamu? Kuma kɔnɔ a k'o mɛn, a ma fɔ ko silamɛya tununa parce que mɔgɔ bɛ jɔ sɔnna, mɔgɔ bɛ nin kɛla, mɔgɔ bɛ nin kɛla. A ka bɛɛ kɛ ka tugu mun de la? Place, gouvernance. Ale fɛ, silamɛya bɛ seri kɔ, o de an ka taga sigi masaya la, o de ye silamɛya seri kɔ la, o masaya ɲini. O kosɔn a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen, o tɛ masaw kumakan, o t'a bonya, o b'o yɛrɛ ye masa kɛlɛ la. Je vais donner dernier, n bɛna laban di. Corona virus, virus min tun publicité kɛla yan, an ka lɔnnaw ka fatuwa kɛ, Saudiya mɔgɔw tun bɛ seli ka distance bila, kana madon ɲɔgɔn na, u ka kumaw lakan, u m'a fɔ ten dɛ, u ka fatuwaw kɛ. An tola misiri nin kɔnɔ yan, nous sommes en brousse, mais an tun bɛ misiri nin to yen, an bɛ seli kɛnɛ ma. Pourtant on pouvait venir pour prier dedans. Mais on a vu que autorité ka min fɔ a bɛnna kiti min ma, an tɛ autorité yɛrɛ bato, mais an bɛ Ala ka sariya de labato, parce que obéissance au gouverneur la, Ala bato dɔ don. Olu tɛ yen, mais Ala b'an kɔlɔsi la. Wala n bɛ kali Ala la, misiri min tun bɛ du kɔnɔ yan, an tun tɛ seli misiri nin kɔnɔ fo wagati min na a fɔra sisan k'an bɛ se ka seli. Nka Bakari Jalo ma sɔn ka ka misiri, a ma sɔn. O nana forcer de. A wagati la, a ka denmisɛn caman o tun tɛ seli misiri dɔw kɔnɔ. Ale yɛrɛ ka fatuwa juguw latigɛ ka sunna an ka karamɔgɔw wele waati la ko bɛ ka distance bila misiriw kɔnɔ, ka taa sɔrɔ u bɛ kɔnɔ lalaw musow la. A kɛla ma dogo. C'est vous dire simplement que Ala kelen ka message a labatobaga nin yɔrɔ nin la, i b'a dɔn sunamɔgɔ ye jɔn de ye, jɔn de tɛ sunamɔgɔ ye. Ɲɛmɔgɔ labato nin, c'est pas un petit problème. Siranya tɛ, Ala bato de b'a kɔnɔ. O b'an ka nafolow minɛ, Ala kelen ka nin bɛɛ fɔ, k'an bugɔ, a ka nin bɛɛ fɔ, k'a y'a to yen, a y'o labato. U bɛ nin kɛ, ɔhɔn, a y'o labato. Mais ninnu ko tɛ kɛ, f'an ka wuli ka kɛlɛ kɛ ka place minɛ u la. A bɛ kɛla depuis dunuya kɔnɔ, a ɲɛna yɔrɔ jumɛn, ça a marché. A kɛra olu yɛrɛ ka daminɛ Égypte, mun ɲɛna a la? Foyi ma ɲɛ. Mɔgɔ faga ni mɔgɔ faga, mɔgɔ faga ni mɔgɔ faga, jeli bɛ bɔn, denmisɛnw bɛ faga, mɔgɔkɔrɔbaw bɛ faga. O b'a la lon bɛɛ, a tɛ réussir la. Ala k'an dɛmɛ. Donc s'il y a une question, on peut aller. S'il n'y a pas question, maintenant on a vu la grande différence entre les salafites et les Ikhwan et les Khawarij. Ala ka yafa ne ni aw ma. Ça va? Ça va? Maintenant, hadisa wɛrɛ minnu bɛ yen ka fara kan, Yaku, il fait quelle heure? Il nous fait combien de minutes déjà? 41. Hein? Jayid. Ala kelen ka message dɔ bɛ yen, a y'a lamɛn. Là, les petits détails là, an b'o bila yen ten. Mais écoutez le message de l'envoyé d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Cɛ min fɛ, an bɛ suna lo. Ni min sɔnna k'i sunamɔgɔ ye, n'i sɔnna cɛ min kumakan na, a lamɛn. Ala kelen ko hadisa kɔnɔ, sallallahu alayhi wa sallam, a ko sayakunu ba'di umara'u. A ko a bɛna kɛ ne kɔfɛ. Hadisun Huzaifa bun Yaman de b'a lakali na. Kitabu Sunna, Albani ka hadisa nin saha. A ko sayakunu ba'di, Ala kelen ko ne kɔfɛ a bɛna na kɛ umara'u, ɲɛmɔgɔ dɔw la, yakdibun, u bɛna wuya fɔ, ɲɛmɔgɔ nkalon tigɛlaw, wa yazlimun, u bɛna tɔɲɔni kɛ, faman saddaqahum bi kadhibihim, ni ne mɔgɔ mun y'o tiɲɛtigiya u ka nkalon nin na, wa man a'anahum ala dhulmihim, ni ne mɔgɔ min y'o dɛmɛ u ka tɔɲɔ nin kan, falaysa minni, i tɛ ne dɔ ye, walastu minhu, ne fana t'i dɔ ye, wala yaridu alayya alhawda, i tɛna na ne sɔrɔ kalisara dala la, dala i tɛna ne sɔrɔ kalisara dala la. Wa man lam yusaddiquhum, mɔgɔ min ma nin ɲɛmɔgɔ n'u tiɲɛtigiya, c'est à dire i y'u nkalontigiya, walam yu'inhum, i m'u dɛmɛ ala dhulmihim, o ka tɔɲɔni kan, fahuwa minni, o tigimɔgɔ bɛ ne dɔ ye, wa ana minhu, ne fana bɛ bɔ o tigi la, wa yaridu alayya alhawda, a tigi bɛna ne sɔrɔ kalisara dala la. Ici, je veux qu'on retient, parce que pourquoi on traite les salafis des jamites, il faudrait qu'on arrive sur quelques détails dans le hadith. Ici là, l'hadith nous dit quoi? Ɲɛmɔgɔ nkalontigɛla, faut pas kana tiɲɛ, kana fara kan ka a ka nkalon laɲa, kana fara kan ka tɔɲɔni kɛ. Ça ne veut pas dire que le gouverneur avait tɔɲɔni kɛ a labato o kan. Non, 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 non. C'est pas si on se comprend, hein. Ala kiri wa alayhi salatu wassalam, innama ta'a fi ma'ruf. Labatoli min bɛ fɔ gouverneur ɲɛmɔgɔ, fɛn min bɛnna Ala ka sariya ma, Ala sɔsɔ tɛ. Donc ici là, Yakub, ni ne mɔgɔ min tagala kɛ o ko parce que ko Ala kelen ko k'a ye ɲɛmɔgɔ labato, a bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a dɛmɛ a bɛɛ la. Est-ce que Ala kelen ka hadisa nin faamu? I tɛ fara kan k'Ala sɔsɔ. L'obéissance au gouverneur ne veut pas dire que k'i ka Ala sɔsɔ ka Ala bato. Ça, ça va? Alors ça, on va continuer. A nana tuguni hadisa la, c'est-à-dire a nana tuguni عن أبي سعيد الخدري أمناك أبو سعيد الخدري قال أخرج مروان المنبر في يوم العيد فبدأ بالخطبة قبل الصلاة فقام رجل فقال يا مروان خالفت السنة أخرجت المنبر في يوم عيد ولم يكن يخرج فيه وبدأت بالخطبة قبل الصلاة. فقال أبو سعيد الخدري من هذا؟ قالوا فلان بن فلان. فقال أما هذا فقد قضى ما عليه. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكرا فاستطاع أن يغيره بيده فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. الحديث الصحيح أبو سعيد الخدري إبصر أبو داود الألباني كحديث صحيح. سيدي كلا نيمو أنوا من أبو نيمو كنترولا أنا أبو كاكوما وكا بواسية ناديس حديث نكبر أبو سعيد الخدري ديما مروان تونس لامو كنيمو دودي selido a ka minbari labɔ an bɛ kutuba kɛ minbari min kan misiri kɔnɔ ale k'o minbari labɔ kɛnɛ na ni selifɔ bɛ kɛ a bɛ daminɛ juma de la an bɛ seli ka sɔrɔ kɔfɛ ka kutuba kɛ o de sunna ye. Maruwani ka mun kɛ o don? Maruwani de ka daminɛ ni kutuba ye komi juma o kɔfɛ sisan ka sɔrɔ ka seli kɛ. Cɛ dɔ ko a ma Maruwani i ka sunna fɔ o ɲɔgɔn labɔ i ka minbari i k'o labɔ selidon a tun ma kɛ ala kelen tile la k'o bɛ kɛ wa i ka daminɛ ni kutuba ye yanni i bɛ seli o fana ma bɛn. Abu Sa'id ko al-Khudri ka yira k'a fɔ hada faqad qada ma alayhi man hada jɔnni de qalu ko fulan fulan a ko a ye fɛn fɔ min b'a ma a y'a ka kungo wuli ka bɔ a yɛrɛ kan. Abu Sa'id al-Khudri a donné force à la parole. Ale ko sami'tu Rasulallah ko y'a mɛn ala kelen na a b'a fɔ yaqul man ra'a munkara ni mɔgɔ mɔgɔ ye ni kɔnko dɔ ye i sera k'i bɛ se ka yɛlɛma k'i y'a yɛlɛma n'i bolo ye n'i tɛ se i bolo la i y'a yɛlɛma i nɛnkun na n'i ma se a k'i dusukun na dusukun ta ye limaniya bɛɛ la fiyɛma ye. Donc huna hadisa ni kuma cayara hadisa ni lamini na a fɔra ko k'an kana bɔ ɲɛmɔgɔ kɔntoro la an kana kuma ɲɛmɔgɔ kan an kana o jalaki. Mais ici là premier hadith nous montre que an tɛ fara o kan ala sɔsɔ la, n'est-ce pas? Mais ici là ɲɛmɔgɔ ɲɛfɛ il a été k'a fɔ ɲɛna k'i ka sunna fɔ o ɲɔgɔn. Est-ce que la personne est considérée ici comme un khariji? Est-ce qu'il ne devait pas se taire? Le fait qu'il est sorti, il est dans la sunna, soit il n'est pas dans la sunna. C'est une question à laquelle mangan caman ye si vous rappelez an ka ala k'an bɛn sen an ka taa o la ala kelen ko hadisa wɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam hadisun i b'a mɛn a ko man kana indahu nasihatun lidhu sultanin falyakhudh biyadihi falyakhlu bihi falyakhlu bihi fa in qabilaha qabilaha wa in raddaha kana qad adda alladhi alayhi. Aqul hadisan rawahu al-Hakim hadisan kay sahih isnad. Qala kili ko alayhi salatu wassalam, celui qui a un conseil pour l'autorité, c'est comme masakɛ bɛ ko dɔ kɛ la conseil dɔ b'i bolo k'a fɔ ye i ka taga fo ka se masakɛ fɛ yen kana lɔ fo fɛn bɛ sa kana lɔ min b'a kan dɛ ala kelen ko i bɛ taga masakɛ minɛ a tigɛ ma komi ne ni n balimakɛ Usman yanni Mahamudu jɔlen filɛ i b'a minɛ a bolo ma ten n'i k'a minɛ a bolo ma a sigiyɔrɔ jama ɲɛfɛ tɛ dɛ ala kelen ko i bɛ bɔ n'a ye kɛrɛfɛ sɔ avec lui à côté i b'a fɔ masakɛ a ne b'a yira bɔn ko dɔ bɛ sen na nin ko nin bɛ ten bɔn i bɛ nin kɛ la walima i bɛ nin fɔ la ka to ka nasiya k'a la a bɛ bɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ ala kelen ko i y'a kɛ aw dama kɛrɛ la fa in qabilaha n'a k'a fɔ n sɔnna ka bolo k'a la c'est comme o ɲɛna i bɛnna i sen ma wa in raddaha wa in raddaha wa in raddaha N'a ku ko n tɛ, a banna. Aa, e kɔni min b'i ma, doni min tun b'i kun.